k'u ye bama in faga ko yala u bɛ a tigi su bɛ bama kɔnɔ u b'a ni bama don dingɛ kɔnɔ de ka su don ɲɔgɔn fɛ u bɛ bama kɔnɔ fara tiɲɛ la ni mɔgɔw tun bɛ u ka diina kow n'u ka akidaw ɲininkali kɛ o nafa ka bɔ ka tɛmɛ nin ko sugu kan ninnu ye dɔrɔn ka dɔɔninkɛbagaw bila kumaw la kana ka wagati minnu ni mɔgɔ makow b'a la kana taa u tiɲɛ ni kow dɔ ye ni bama fagara ni hadamaden b'a kɔnɔ la wajibi a bɛ bama kɔnɔ fara de k'a tigi bɔ de n'a bɛ se ka kɔ a bɛ kɔ ka kasankɛ ka sali ka taa su don kaburusow la bama kɔnɔ bɛ fara de k'a bɔ a la de n'a bɛ se ka kɔ a bɛ kɔ n'a tɛ se ka kɔ a bɛ se ka kasankɛ cogo min ka kɛ lahala min na sali bɛ k'a kan a bɛ taa don kaburusow na o nin tɛ ko yɛrɛ ye ni mɔgɔ kan ka nin ɲininka nin ye ko dɔɔnin de bɛ bolo ala ka hakiliɲuman di an n'u ma dɔrɔn ko dɔ ko ale ka denmuso ko ba de ko denmuso tuma min a tila n'a ka kalan na ko a bɛna Bamako ka kalan kɛ baara ɲini kalan k'o kɛ o de tɛ ko a bɛna a kana o kɛ Bamako ko fa ko ayi a kana den bila ka na Bamako ko fa ko ale taara kungo kɔnɔ la dɔrɔn ko ale ɲɛ b'a la muso in ye denmuso in don mobili la ka na ti Bamako ko ale fana ye délai de fɔ ko ni denmuso in ba n'a ma ale ka denmuso sagi ka bɔ Bamako ka bɛn o délai na e ko ko a b'a bila u bɛɛ ka to yen ko muso sagira ni denmuso ye mais ale kɔni ye délai min fɔ tɛmɛna mɔgɔw y'ale deli fana ko ale ka muso in to yen ko muso in sagira n'ale ka denmuso ye maa ma kɛ ale ka délai na kafara b'a la wa dɔɔninkɛbaw ko nin ko sugu ni e ye nin fɔ muso ye pour bagabagali de n'i ma naati sani nin délai ne y'i bila ou bien a bɛɛ ka to yen siɲɛ kelen n'i y'a fɔ ni muso bagabagali de pour a ka se ka denmuso in naati ka bɔ délai in na dɔɔninkɛbaw ko nin bɛ kalili kafara hukumu de la muso in tɛ bila nin tɛ kɛ bilali ye a bɛ don kalili kafara hukumu de la wala n'u mana ka bɛn délai in na ni e bɛ muso in dɔn i bɛ kalili kafara de bɔ kafara b'i kan ka jɔnkan hɔrɔnya o tɛ yen sisan i bɛ misikinɛ tali la dumuni ou bien k'u fɛra bɔ nin fɔla i b'i ka suwa la ni sera ka min kɛ ni nin fɔla si se t'i ye i bɛ tile 3 su nin ye kalili kafara de ko dɔ ko olu ni kafiriw de bɛ dugu kelen na u bɛ sigi ɲɔgɔnya la ni kafiri min fatura silamɛw bɛ to u ka janaja la fo kaburusow la ka dugawu k'u ye ni silamɛ min fana fatura kafiriw fana bɛ na olu fɛ u ka jana ka dugawu k'u ye bɛ nin cogo la nin bɛ cogo di min de tɔgɔ ni ala ko waddu law tudhinu fayudhinun u b'a fɛ i ka masalaha u fana ka masalahi nɔfɛ nin ye haramu ye a tɛ bɛn silamɛ ka taa kafiri ka janaja la kaburuso la ni suturabaga b'a la haramu yelen don silamɛ ka taa kafiri ka janaja la ou bien ko i bɛ taa dugawu k'a ye o tɛ bɛn i ye
kafiru bu ka janaja ku dama de silamo bu ka janaja ku dama ni islamiya sariya matarafulen be ni fanga be islamiya yere ni fanga be islamiya la kafir ni islamate ke kaburu so kelenya yere kafiru bu ku dama na kaburu so de silamo be ku dama na kaburu so ante haru do kaburu kelena ni fanga be islamiya la donc wala tebbe akata kafiru ka janaja la tebbe akata duawu kuye fo don ko ko na ya soro kafir mi shigi nyugonde inya bala tugumi akaddu sukumba ke kadire islamiya la e yere ya do amogo do bana ne tara duawu ka en tara joye ka duawu ke ite duawu ke sunye de ibe duawu ka le dala bale kanda tuguma bakalla halanye tugumi niyo ke o be ke sababu ya bedo islamiya la ko la islamiya masalaha benni nan nimbe ko mi dawa donc yibe tan ni na islamiya masalaha min benni na pour ana islamiya kanu ana tubi mais ni wote kanata islamiya e wa kafiri janajala wote be bon koni mogo munu nana misiri la aw y'a sɔrɔ alimamini jama ye jamu kɛ mais aw fana jama nana ka don misiri kɔnɔ alimamini jama olu ye jamu kɛ u ka salli banna aw fana bɛ se ka jamu kɛ wa n'a y'a sɔrɔ sanji min nana jamu kundo n'a y'a sɔrɔ sanji min nana jamu kundo mana sanji ba de nana futuri wakati hari n'a y'a sɔrɔ sanji tigɛra mais fan bɛɛ ji dalen de bɛ fan bɛɛ la bɔgɔ nɔnɔnen de bɛ fan bɛɛ la su fana don dibi don nɛnɛ jiriw b'a la o sugu jamu bɛ se ka kɛ ni bɔgɔ nɔnɔnen ji bɛ fan bɛɛ mɔgɔ tɛ se ka na misiri la cogo si fo i ka don jiw de la ou bien i ka don bɔgɔ nɔnɔnenw de la o la nin ye jamu kun ye a filanan ni sanji b'a kɛnɛ sanji min ye bulu siya sanji min bɛ fini ɲigi ya bulu siya bu fo haw ko akore munye akoro te sanji be fusu kan ka fini be ɲigi ɲigi o tɛ dɛ ya bulu siya bu kore munye ne gune wo seminu ka sarahuta ani abdul salam suwair nunu ne fo haw bawde o ko ya bulu siya bu kore munye ni ye fini bisi ni jibe bo ni sanji min nana ni ka fini bisi doro jibe bo ya bulu siya bu min be fo fiqhu la ani hadi akoro ninde n'u b'a fɔ ko sanji min bɛ fini ɲigi a bɛ fusu kan ka fini ba kɛ ka ɲigi ka n'o tɛ dɛ n'i ye fini bisi dɔrɔn n'i y'a bisi dɔrɔn ji bɛ bɔ sanji min b'o dɛgɛrɛ la a b'a kɛ kana jamu bɛ kɛ ni sanji kama k'a to a b'a kɛ kana o la donc ni o bɛɛ o sabatilen bɛ jamu kun bɛɛ aw yɛrɛ b'a dɔn aw jama min ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ tɛ n'a ma jamu kɛ ka taa n'a taara ka sow kɔnɔ a bɛ kelen kelen sali dɛ donc a dagara a fana ka jamu kɛ a ka taa ka so kɔnɔ ko min ye ka salli wele denyɛrɛni kinintɔnɔ la ka salli jɔ a numantilo la ko o bɛ cogo di bon min ye ka sanji salli k'o kɔrɔta numantilo la o hadisa masa depuis gale o hadisa lafulen don Sheikh al-Albani tun ye hadisa min kɛ hasanu fi riwayat Khalil o ye de ka salli wele a kinintilo la mais kɔfɛ a nana o hadisa yɛrɛ fana sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn a tɛ se ka kɛnɛya a tɛ se ka saha a y'a lafu Sheikh Albani sagira ka bɔ hasanu la sahali la a y'a lafu wala donna sisan hadisa fila in bɛ lafulen don ka salli wele kinintilo la a lafulen don ka salli kɔrɔta numantilo la hadisa fila in bɛ lafulen don baara tɛ kɛ n'u ye mais dɔɔni kama ko nin ko sugu n'a ɲɔgɔn na ni mɔgɔ min ye o kɛ ka salli wele kinintilo an tɛ jalaki parce que salafu ma wuli ka tɛmɛ u tun b'a kɛ mais a dɔ kɔni hadisa in fila in si ma sa a tɔ ye kana kɛ mais ni mɔgɔ min y'a kɛ an tɛ jalaki salafu dɔw y'a kɛ ka tɛmɛ nin ye fɔlɔ ye bon filanan min ye ko ka tɔgɔ wele a tilo la ayi tɔgɔ bɛ fɔ de u bɛ min na fɔ i ka taa tilo de minɛ k'i da don a tilo la ka tɔgɔ wele lɛsiritɔ la diinɛ la tɔgɔ ɲuman wele a la dɔrɔn i ka tɔgɔ fɔ a la dɔrɔn n den tɔgɔ ye nin ye
donc o jode fo me ka fo fo ka ta fo atilo de la della tola ha bon koni mogo min ni ebe fajiri weleli folo ani salatu ta ni ebe ulu ke sinogo ye eta o salatu wakati sele ne bori yere kalama yali be weleli fula inkewa ayube salatu bodro parce que na ya soro ewa doni ke bawo ko dugu kono nim misirin kelenya salli wele dugu kono misiru to ka salli wele te wajibe sunna do hawka dugu mumen kono nim misiri kelen soro la ka salli wele misiru to ka salli wele sunna de wala ni wele ni fulo wakati temena donc ibo otoye ibe wele ni mi wakati la dro ibe salatu bo mo ba do wakati sera comme on minya commerçant ka ballon fere ballon min nu mo be ballon min ta ka fero be chogodi don kuma ko ballon nyere yetilon ke fende ballon tan fana tilale no kata tilayro mafula ballon tan do be don ke bawo yo la daga ballon tan min ni hada madum mi ama ballon tan ka wala dai kudai tuno ta tude ta na be ballon tan ya uta yede abeta fari bonyo na milite jate u kono dro kata balon ta ce dama do kan lawraw sutura lendo abeta fari bonyo na ataw sugula kabo alaka wajibi la ataw sugula kabo farda sallila wakati kunkurni kono le dra beta fari bonyo na ka balon ta ate wori dafana ataw sugula kabo ka wajibu la fana akal lawraw te kene manu muso te nyagambi fana doni ko ko nim balon tan sugu basi tenena nimbe ko mi entraînement ki fari bonyo na basi tenena donc ni mo min ka balon tan ye nim balon tan sugu de adagare ka balon fere wuluma basi tola ni mo min ka balon tan ye ala soso balon tan de ulu kal lawraw de bo lawraw sutura lente balon tan nyerola wali cewni wali muso be nyagambi balon tan bo sugula ka bala ka wajibu ma abu sugula ka bo farda saluma wori de be da ni mo min yedda ni kay bata doni ke bawo ko nim balon tan sugu ye haramude ciden ka di sakko la sabaqa illa fi salat ciden ko teddaga tilonke la aka wori da tilonke la ni mo min ganyara akata fo tilonke saba al qufu wan nasl wal hafir ni nyaami kanyu gonda min e wanyedda ni ka be worita basi tenne na parce que ulu ye jahadu minawde ka nyame o entraînement bolé jahadu ye ube so kan nyogonda nim mo min nyogondanke an kante o ka so be sugu imade kursi komi kursi munum be keso no yere na musugula ka bo farda uma ni cewni muso ma nyagambi so kan nyogonda min yedda ni ke so min yedda ni ke wori be dew so tigima basi to fanala ube kan nyogonda tege jiala marafaci ube binye kala filin kan nyogonda ci ewa tege jiala nunun be jahadu minawde ci don ko nin tilon ke saba adagara mo kan nunun ke ka wori da ni mo min yedda ni ke bata akomme na bora ni sabana te daga tilon ke si wori kadda ni mo min yedda ni ke kata wori ato don ko balontan ni wori de beta o ye haramu ye wala o balon tan sugu num mo munum bo balon tan sugu de ke e ka balon fere wulumo ye haramu de parce que yu deme junubo de la bon comme ni mina sa bele bayi ko ka asogo do be chogodi doni ke bawo ko be konte sa de la haramu de do mina chogo duniya haramu de sa de do doni ke bawo yo nyogon soso minna nu yalla daga kuma sale o ye bama o ye jifende doni ke bawo ka kuma sale yo nyogon soso yere la de do ko gere bala haramu ya do ko jifendo dagara bama ko ni kuma sale nda o sogo daga lendo me miniya ye haramu de o ye sale
ko aminian do be boji la wulu be do do ne ke ba do ko hari ewa sa min na le be jide kono ji kono sa ko otebe parce que ci de nya maria ko anka sa fakare ci de nya marele ke ako fenduru be ne wulu ya yoro ku fa sa bola donc sa ko ni ko hari ne ale ji fende ko sa te du kamu bo nonu nyen galonde bo ko ale ya me ko ewa ali denke Husaini ko yahudia muso de ya ku ko lotige ka ke balonye ko balonda menano de la ni nyen galonde bo ni nye Husaini nonu ka do yalide ci den ko ari janna fonan ke wuye ali Hasan no Husaini de mo ci den ka so mo de nonu kan ka ponya de ko korota de ka ponya de ko tanu de mo man kan ko su fo lu kan ni de kuma sale ni nyen galonde ko do ko ewa ala kal lafiya akramakumullah ko ni ce ni ay kam muso ka fo nyonyate ko ni tara isigi kamirila ki ko ki resenaya ko la waji munumbe bo ila ani denkise munumbe bo ila ko ki yere kolosi ka dem muso kanata sigi kabinen ka yoronena ko parce que la waji nunun ni denkise munumbe se ka do ala be kono soro ni be nin cugodi aye dogotoro nyinen kanenna na be se ka ke wala mba ya Allah je silamiya sariyaga bo ko kote ko dumuni dagarawa to ba fo ne halunzun donc doni ko ba ko ji fende do ko fe nyugo tondo so so ni fan ba fana kibariala do ko ji fenda be do ko abe konte khabaisa de yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharimu alayhim al-khabais ko ci don ko ci kunyede fe mununye fe nyuma ya ku la daga fe nyugo to ko haramu ya donc ko kote ye fe nyugo to de ni mo me nya to e ode kami so so le bala ko ne do ko ji fendo daga do ko abe konte fe nyugo to de la bo ko aya do nana abe aya do kono fi yawmi kana miqdaruhu 50,000 sana abe aya do la fi yawmi kana miqdaruhu 1,000 sana abe aya do la inna yawma inda rabbika ka 1,000 sanati kono numbe faranyo ka chogodi doni kabaw ko kana miqdaruhu 50,000 sana o ye qiyama kene joli de ala ko qiyama kene joli abebe jiya samba bi duru de ma o ye qiyama joli de kana miqdaruhu 1,000 sana o ye de malika ni malika ala ko ka bo jiya dugu kolola kata sankaba wolo fulana ka bo jiya dugu kolona kata jiya sankaba na sanke me duru tama dedo itato sanke me duru isagito sanke me duru oye jumai samba kele mana ni ewa hada mademi ni hada ni ewa kata dugu kolona kata jiya sankaba na sanke me duru tama dedo isagito sanke me duru tama wani sanke me duru tama ufula bebe bo joli masha hada madon ka jatela samba kele me malikaw ni ala ye malikaw ci
ko kana alaka ciu nyana bo dugukolo ka ulu be jige kana alaka ko nyana bo dugukolo ka nya tuguna yele samba kele tamade malikiya ba tige nya tuguna yele samba kele ode sanni dugu ce atali na sagali de samba kele malikiya ba tige nya tuguna yele na be pakana alaka ko nyana bo oyo woye ayam min nana inna yawma inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun bunu semitu mama yenne aya sabab fara nyon ka akon min dom min fulen ni ala ko do itigi ala fe abe komi bakele au ka jatela akon ni ala yere ko dom min be ale fe an kan nin do indoni to ala fe inna yawma inda rabbika ala ko nin do indoni ba le de fe wala ambu o do indoni to ala fe ube fara ñogon kam min cogodela subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ke koni mogo min ni bama ya akunu ku ye bama yin faga ko yala ube atigi su be bama kono ubani bama do dinga kono de ka su do nyogon fe ube be bama kono fara tiala ni mo tumbe o ka dina ko no ka ri daw nyin kalike ona fakka bo ka temen ko suuka nonu nye doron ka doni ki bango bila kuma wula kanan ka wakati munu ni mo makko bala kanata uchiya ni ko doye ni bama fagara ni hada madem ba kono la wajibi abe bama kono farade ka tigi bode na bese ka ko abe ko ka kasanke ka salli ka ta sudo kaburu sola bama kono be farade ka bola de na bese ka ko abe ko na tese ka ko abe se ka kasanke chugo mi ka kella halamin na salli be ka be ta do kaburu sola on non te ko yere ni mo kanka ni nyinen ka ni nye ko donende be bolo laka hakimandi annuma doro ko doko ale ka demuso ko bade ko demuso tumame atilana ka kalana ko abena bamako ka kalanke bara nyini kala ko ke odete ko abena akano ke bamako ko fa ko ay akana dembila kana bamako ko fa ko ale tara kungo kono la dro ko ale nyabala musonye demuso indo mobile la kana ti bamako ko ale fana ye dele de fo ko ni mwewa demuso imba nama akle ka demuso sagi kabo bamako kabbe o dele na e kwa ko ha ko ababila ube katoy ko muso sagirani demuso ye me ale ko ni ye dele mi fo temena mo ya ale dele fana ko ale ka muso ye ko ale ka muso intoye ko muso in sagirani ale ka demuso mama ke ale ka dele na kafara balawa o don ko ko nin ko sugu ni eyen nin fo muso ye puru bagabagalide ni ma na kisani nin dele ne yibila ubi abbe kato isiakele ni ya foni muso bagabagalide puru akase ka demuso inati ka bodele ina doni ko ko nimbe kalili kafara hukumu dela muso intebila nindeke bilaliye abe do kalili kafara hukumu dela wala nu mana ka bedele ina ni ebe muso indo ibe kalili kafara debo kafara bika ka jonkan horo ya ote sisa
ibe miskine talla dumuni ube ku fera bo nin fula bi ka swala ni sera ka minke nin fula si shetiye ibe tile sabasu nin ye kalidi kafara de ha ko do ko olu ni kafiru de bɛ dugu kelen na u bɛ sigi ɲɔgɔnya la ni kafiri min fatura silamɛw bɛ to u ka janaja la fo kaburusow la ka dugawu k'u ye ni silamɛ min fana fatura kafiriw fana bɛ na olu fɛ u ka jana ka dugawu k'u ye bɛ nin cogo la nin bɛ cogo di min de tɔgɔ ni ala ko waddu law tudhinu fayudhinun u b'a fɛ ka masalaha u fana ka masalahi nɔfɛ nin ye haramu ye a tɛ bɛn silamɛ ka taa kafiri ka janaja la kaburuso la ni suturabaga b'a la haramu yelen don silamɛ ka taa kafiri ka janaja la ko i bɛ taa dugawu k'a ye o tɛ bɛn i ye kafiriw b'u ka janajaw k'u dama dɛ silamɛw b'u ka janajaw k'u dama ni silamɛya sariya matarafalen bɛ ni fanga bɛ silamɛya yɛrɛ ni fanga bɛ silamɛya la kafir ni silamɛ tɛ kɛ kaburuso kelen ɲɔgɔn yɛrɛ kafiru b'u k'u damana kaburuso dɛ silamɛw bɛ k'u damana kaburuso an tɛ hari dɔ kaburu kelen na ni fanga bɛ silamɛya la donc wala tɛ bɛn a ka taa kafiru ka janaja la a tɛ bɛn a ka taa dugawu k'u ye fo dɔnnikɛbaw ko n'a y'a sɔrɔ kafiri min sigi ɲɔgɔn dɛ i ɲa b'a la cogo min a ka dusukun b'a kɛ ka gɛrɛ silamɛya la e yɛrɛ y'a dɔn a mɔgɔ dɔ banna ni ne taara dugawu k'a ye n taara jɔ ye ka dugawu kɛ i tɛ dugawu kɛ su ɲɛ dɛ i bɛ dugawu k'ale de ala b'ale kanda cogo min a b'a ka lahala ɲɛ cogo min n'i y'o kɛ o bɛ kɛ sababu ye a bɛ don silamɛya la u ko la silamɛya masalaha bɛ nin na nin bɛ komi dawa donc i bɛ taa nin na silamɛya masalaha min bɛ nin na pour a n'a silamɛya kanu a na tuubi mais ni o tɛ kana taa silamɛya wa kafiri janaja la o tɛ bɛn